kɔkɔi san 2020 aw minnu bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma ni aw ka kunnafoni ale waati seli Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. Ina fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na k'a fɔ ko CEDEAO ma olu tun bɛ an ka jamana kɔnɔna la walasa ka bɛn ani kelenya k'o kuma fɔ maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o de siratigɛ la u ka baara u y'a kuncɛ baara yɛrɛ kuncɛlen sa u ye waleya damadama fɔ waleya damadama min yɛrɛ sa ni o de ye an ka jamana ɲɛma ale ka walansɛmɛ o ma kɛ CEDEAO ma olu fɛla ko ye jamana ɲɛma yɛrɛ ka walansɛmɛ o tun ye M5 RFP ma olu ka laɲini ye olu ma se ka bɛn ka fɔ kɛ o yɔrɔ la o siratigɛ la sa CEDEAO ma u ka fɔla ko an ka jamana bi gɛlɛya min kɔnɔna la ina fɔ bi o ye marata fanfɛla gɛlɛya ye o siratigɛ la sa u ye fɛn saba min yɛrɛ sa n'o bɛna waleya an ka jamana kɔnɔna la a fɛn fɔlɔ ye min ye sa o de ye an ka sariya sunba ka o sigi sen kan teliya la walasa olu bɛ se ka jaabi bɔ jaabi min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ namara kɛra maa minnu na olu ta fanfɛla la ani tuguni fɛn filanan ye fɛn min ye gouvernement kura ni ka o sigili la sa nka premier ministre ale bɛ to a nɔ la nka gouvernement kura in yɛrɛ kɔnɔna la sa 100 o 100 50 o bɛ di fanga tigilamɔgɔw ma 30 o bɛ di fanga sinama tɔn maaw ma ani 20 o bɛ di société civile maaw ma a sabanan ye fɛn min ye sa o de ye CEDEAO maaw ka fɔ la ko waleya min ni a kɛra juillet kalo tile 10 ka taa juillet kalo tile 11 ni maa dɔw sara a kɔnɔna la o de ye ka ko sugu bɛɛ kɛ olu maa minnu ye nin maa ninnu faga olu bɛ se ka dɔn cogoya min na ani tuguni maa minnu fana ye u bila ni ka taga faso fɛnw olu tiɲɛ olu fana bɛ se ka dɔn cogoya min na. Dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale ye CEDEAO maaw kulu bilasira kunu an ka pankurunjigi kɛnɛsoba la olu ka taa u ka jamanaw olu kɔnɔna la ka kɛ ni u ka baara o kuncɛli an ka jamana kɔnɔna la sa sibirido juillet kalo tile 19 san 2020 u ye kunnafonidilaw wele ni ka ɲɛfɔli kɛ olu ye kunnafonidilaw welelen sa maa min yɛrɛ tun bɛ o ɲɛma o de ye Goodluck Jonathan ale kumana CEDEAO maaw olu tɔgɔ la. An bɛ to dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale ka waleya o kɔnɔna la hali bi dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a wulila ka t'i ɲɛda banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu jogina waleya minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna la juillet kalo tile 10 ka taa juillet kalo tile 11 na sa maa minnu jogina an ka finitigiw ta fanfɛla la sa o de ye maa 127 ye société civile ta fanfɛla la sa o de ye maa 176 ye olu sɛbɛkɔrɔ jogina u bɛ yɔrɔ minnu na sa o de ye Gabriel Touré ye ka taa se polisiw olu ka dɔgɔtɔrɔso ma ani maire enfant ni u bɛ wele ko Luxembourg olu fana bɛ o yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a taara ɲɛda ni banabagatɔ ninnu kan ni ka tila ka hakilisigi ka o kuma f'u ɲɛna a ka kuma kuncɛ la sa a ko k'a b'a ɲini M5 RFP maaw fɛ k'u kana u ka sigi ka kuma ka sababuya kɛ sigi ka kuma o dɔrɔn de bɛ se ka jamana in bɔ nin gɛlɛya in na. Bi juillet kalo tile 20 san 2020 an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye maa 49 ni sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni coronavirus bana tɛ u la an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔla sa ni maa 49 ninnu na coronavirus ma ye a maa kelen si la o de siratigɛ la sa maa 23 o kɛnɛyara maa si ma sa ni maa ninnu na k'aw hakili jigin k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔna la coronavirus ale bɛ maa 2,104 ani 72 ani 5 de la maa minnu bɛ yen sa ni o tanyana a la sa a bɛ t'i jɔ maa 72 o bɔɲɔgɔn la maa minnu bɛ yen ni olu kɛnɛyara sa o de ye maa 1,085 ani 1 ye olu de kɛnɛyara. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa RDC kaw fɛ yen nɔ RDC jamanamaw olu y'a laɲini k'a fɔ ko olu ka jamana kɔnɔna la ko siɲɛna tɛna kɛ su kunna bilen ni maa min i tanyana dɔrɔn i bɛ ta k'i bila sumaraso la n'i bɔra sumaraso la u b'i ta ka taa n'i ye kaburudon na o yɔrɔnin bɛɛ la ka sababuya kɛ coronavirus ale banani bɛ ka carin kɛ u ka dugu kɔnɔna la nin kuma fɔra sa u ka jamana marabagaw fɛ Kinshasa. Urandakaw fɛ yen nɔ olu ye u ka alabato yɔrɔ ni ka olu dayɛlɛ dɔɔni ka kɛ ni kalo 4 u ka yɔrɔ datuguli o kɔfɛ ye coronavirus banakisɛ o ye o sababu ye nka kunu kari u ye u ka aladeliw ni ka o daminɛ u ka aladelisow kɔnɔna la o siratigɛ la sa u kɛlen don ka furancɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ coronavirus ko ye.
Ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ halisa an ka jamana in Ala ka a basigi Ala ka sigi ka fɔ o k'a fura ye